السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنا على فوق على أولا من دون نلاتنا ما من أنسى كان غايم شو ما تيجا نو يكرم وكاكا فايدة. يعني أنا غايم شو دامنا ما سيدنا رسول ما نو اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما كل قول قاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم حق قدره المقدار العظيم. أنقل سيدنا رسول ما أم بقى أبونا كمان مسلم بلاج ليفو نلاتنا ما أنفعنا. فمن كنت عم ببارو de la de kama mɔgɔ kun famana kan kumakan mɛn n tɛ juguman tɛ yen n'ala sɔnna ma an bɛna segin an ka baara min bɛ yen n'an bɛ mɔgɔ lawuli ka bɔ sunɔgɔ la an ka dɔnni kɛrɛnkɛrɛnlen na mɔgɔ bɛ se ka fɛn min ta ka baara kɛ an bɛna bɔ ka n'ala sɔnna ma asura bonya dɔ jira adamadenw na jiri mun n'i yɛrɛ bɛ se k'a san k'a k'i sigiyɔrɔ la ani ka fara wurudi kan wurudi min bɛ se k'a kɛ bamanan dɔnni gɛrɛgɛrɛ la kana dɔnni nin ta k'a fɔ k'i b'a ta laminitaw kama k'i ka nafa kama ne balimakɛ ne balimamuso an bɛna fɔlɔ jiriden damadamani de la mɔgɔ ka tulo ma jɔ k'a lamɛn bon san kɔnɔ ale fɛn ninnu bɛ kɛ siɲɛ kelen pewu dɔrɔn de o ye jiri jumɛn de ye i bɛ taa sugu la i bɛ jija i bɛ jilankɔku kuru 2 san ani zɛrɛnjɛ jatigi fa jiri kuru 2 ani balamala kuru 2 ani sunsunfin kuru 2 n'ala sɔnna ma n'i ye nin jiriden 8 sɔrɔ i b'i ka haminako de d'a kan n'i ka gɛrɛsɛgɛ ko ye n'i ka juguyaba ye n'i ka relation ye i y'a faamu i b'o hami de d'a kan i bɛ jija n'i ye cɛ ye i bɛ jiri nin ko siɲɛ 9 n'i ye muso ye i bɛ jija i b'a ko siɲɛ 11 n'i tilal'o la n'ala sɔnna ma ni jigiɲɛso bi a ka yɔrɔ la i bɛ taa fura ɲaga in i b'a da jigiɲɛso kan yanni i ka fura ɲaga da i bɛ jija ka taa ni sumasi dɔ i bolo toujours n b'o de fɔ mɔgɔ minnu bɛ fura ɲaga da jigiɲɛso kan n'o tɛ ɲɔ dɔ bila a kan a b'i ka baara musajaba a b'a sigi kɔfɛ de i y'a faamu n'i ye jigiɲɛso sɔrɔ sisan i bɛ i bolo fa ɲɔ dɔ la k'o k'a kan ka fura ɲaga in da i bɛ jija i bɛ jigiɲɛso buguri dɔɔni fana ta ka taa i bolo so i bɛ t'o kɛ ji dɔ la ji min bɛ se k'i sanango n'a ka di i b'a tobi n'a ka di i b'a to ji kɔnɔ ka miniti damadamani ou bien heure 1 ɲɔgɔnna kɛ haminako min b'i la n'ala sɔnna ma i bɛ koko 1 dɔrɔn de k'o la i y'a faamu i b'i jɔ fɛn dɔ de sanfɛ k'i ko a la ɔ n'ala sɔnna ma dugu y'o donna ni fɛn dama min ye dugu jukɔrɔ e t'a dɔn quoi parce que jigiɲɛso yɛrɛ kɔrɔ de ye mara a ka ca ala fɛ i y'i ka haminako min fɔ a la ala bɛ dilanli kɛ n'a tɛ dilanli kɛ n'a bɛ dilanli kɛ e yɛrɛ bɛ n'o di sukɔrɔ la parce que toujours an bɛ mɔgɔw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la o kɔfɛ haminako gɛlɛn de b'e la sisan ne balimakɛ ne balimamuso i bɛ jija i bɛ sɛfan 1 de san ko sɛfan tɛ mago ye 2 ɲɛ o tɛ laminɛdaw ka sɛfan ye n bɛna sɛfan baara kɛ cogo dɔw de kana sɛfan in ta k'a kɛ laminɛdaw kama quoi a ta i ka mago kama i bɛ don so kɔnɔ de i b'a fɔ an nana cogo min na jama k'a kɛ to i b'i ka hami de da sɛfan in kan baarako dimi de b'e la dɔ kɛlen ka mɔnɔ de don i la kungo ma bɔ kungo la hami fara gami kan i b'i fari bɛɛ de jɔsi n'o kungo in banni i ka ko kɔnɔna na ɔ n'o y'a sɔrɔ baarako don sisan i b'i jija baarakɔrɔ i b'a a fɔ a la siɲɛ 3 ni dugutaga ko don i b'o fɔ ni mɔgɔ ɲini yɛrɛ don i b'o fɔ o la i bɛ taa si sira kan a ka ca ala fɛ i man'o kɛ haminako la sɛfan in dayɛlɛla cogo min na o ko in tiɲɛ ala b'a da i ɲɛ kɔrɔ hɛrɛko la hɛrɛko min bɛ yen n'i ye mun laɲini quoi o b'o cogo la bon kɔnɔna na fana toujours an bɛna wurudi binna kun kan parce que jirilakuli ka gɛlɛn dɔɔnin o b'a sɔrɔ wurudi ka nɔgɔ i bolo i y'a faamu an bɛna nafila 2 de di nafila 2 n'i y'a kɛ a kɛcogo la a ka ca ala fɛ i bɛ ala jɔlen sɔrɔ i ka ko la o nafila jumɛn de i bɛ jija i bɛ seliji ta k'a dafa i b'a fɔ ala a yamaruya cogo min na i bɛ jogo 2 de don jogo 1 o jogo 1 i bɛ suratuli kilasi de fɔ a la n'o ye kɔnɔjɛlenya sura ye n'o ye kulu walahu ahadu alahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadu jogo 1 o jogo 1 i bɛ jija i bɛ nin siɲɛ 7 de kɛ n'i tilala sisan i bɛ tahiya kala kana salamu bila fɔlɔ dɛ parce que haminako dɔ de bɛ e la i bɛ fɛ ka mun ɲini ala fɛ wa sufɛ i b'a kɛ mɔgɔ dalen kɔfɛ 1 heure ka taa 2 heures la o waati de ye musajabu waati ye n'i y'o kɛ sisan n'i ye asafurulayi kɛ i bɛ se sɔli mun na i b'o fana fɔ k'o ɲɛ o bɛɛ ye siɲɛ 100 i bɛ sɔrɔ ka na ya katimu ya kɛtimu ya kɛtimu ya katimu ya gaisu ya kɛtimu ya kɛtimu i bɛ jija fɔlɔ siɲɛ 100 ani 1000 ani 111 i bɛ 1 kɛ ka 10 kɛ ka 100 kɛ i bɛ sɔrɔ ka na dafa 1000 na ya gaisu ya kɛtimu ya kɛtimu i bɛ jija i bɛ nin wurudi nin mana kɛ diɲɛ haminako ye su 3 baara de don nafila don i mana o kɛ i seko mana kɛ hidiya o hidiya ye i y'a faamu i b'o di ala ka jɔnɲuman dɔ ma n'ala sɔnna ma n'i y'o ka haminako fɛn fɛn na banako don fɛn fɛn don ala bɛ n'o dilan n'an bɛ bɔ k'o nafa damadamani de di a bɔnnew ma n'ala sɔnna ma laminɛdaw baasi foyi tɛ n na n kun famana
fama mun don be baro ni voyage ko nana nala sona ma aya a fɛngɛ page na a bɛna nafa caman sɔrɔ ko ninnu kɔnɔna na bamanan laadaw la adamadenya kɛcogo la a bɛ se ka bɔ sunɔgɔ la cogo min na bon toujours an ka baarafɛnw mɔgɔw b'a dɔn ni fɛn minnu ye a fɛnw baaraw u bɛ sen na quoi parce que i ye fɛn o fɛn mɛn Lamini-Dawu ka ko la k'a bɛ se ka nin ko in kɛ a baara kɔni a tɛna dabila fo ka taa se Ala ka wele se Lamini-Dawu ma n'o bɛ kɛ Ala ka an sɔrɔ sira ɲuman kan ka n ka kuma laban kɛ la ilaha illallah ye toujours an bɛna fɔlɔ-fɔlɔ an ka kabako safuwɛn de la ni bɛɛ b'ale dɔn ni kabako safuwɛn de don parce que toujours n y'a fɔ dɔnnibagaw de ɲɛna n ko dɔnni sera yɔrɔ min na sisan kuma mugu tɛ bilen an yɛrɛ ka bɔ ka fɛn dɔ kiri adamadenw yɛrɛ bɛ se ka kuma fɛn min na n'o yɛrɛ mago bɛ ɲɛ parce que nin safunɛ in filɛ nin ye dɔnni duuru bɛɛ de b'a kɔnɔ i y'a faamu n'i ko laturu o b'a kɔnɔ n'i ko kuranɛ haya o b'a kɔnɔ n'i ko kilisi o b'a kɔnɔ n'i ko jiri o b'a kɔnɔ bon a sarakati fana an y'a bɔ n'an kunna nafolo ye dugu 14 bi safunɛ bɛ yɔrɔ min na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'i y'a sɔrɔ ne balimakɛ ne balimamuso i b'i ka haminako duuru de fɔ a la ka safunɛ in ko siri jugu min b'i la ni siri tigɛla ka maja di i b'a ye sababu bɛ na o safunɛ an bɛ bɔ k'o de présenter halisa a b'a nɔ na a dakɔrɔ de don an taara Segu a kun nɔgɔyala an ye caman dilan an b'an dakɔrɔ la n'o ye Moribabugu sapeur pompier n'Ala ni kira sɔnna ma bon kɔfɛ an nana baara dɔ créer ka don baara kɔnɔ toujours an b'o de fɔ n'o y'an ka gogoroko ye parce que nin ma dabɔ Ala ko ta kama parce que bi bi in na ɲuman dɔnbaliya cayalen adamadenw kan toujours ne yɛrɛ bɛ n sigi n ka dɔnni kɔnɔ ka miiri fɛn na fɛn min bɛ yen n'a gɛlɛya bɛ adamadenw kan nin gogoro min bɛ yen n'i b'a ta i ka magoɲɛ kama magoɲɛ jumɛn de don adamadenw de bɛ kasi ka don i kan ni juruko ye u bɛ kasi ka don i kan ko u yɛrɛ makari don i la i b'i ka fɛn ta k'a d'o ma a sarali bɛ gɛlɛya u bolo ou bien somɔgɔ dɔ bɛ yen i mɔlɔtɔ don ko dɔ la ale bɛ se k'i dɛmɛ nka Ala ni ŋaniya juguya ni ji fɛ ka ko kɛ mɔgɔ ye a t'a kɛ wa nin dabɔla dasirila de kama i y'a faamu n'i ye gogoro nin sɔrɔ i mago bɛ ko min na i bɛ se ka a ko kɛ n'a ye n'i y'a sɔrɔ kuma min bɛ fɔ a la fana o de bɛ f'i ye n'i ye mɔgɔ sira a kan n'Ala sɔnna ma i ka laɲini n'a ma kɛ parce que kaleni o tɛ n ka baara ye a b'a kɛ de parce que Ala ko ten dɔnni juguman bɛ yen ɲuman bɛ yen juguman dɔw bɛ kɛ ka ɲuman dɔw sara ɲuman dɔw fana bɛ kɛ ka juguman dɔw sara parce que dɔnni kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ fo fɛn fila i ye muso ye k'i kɛ cɛ ye ou bien i ye cɛ ye k'i kɛ muso ye o fila dɔrɔn de tɛ se ka kɛ dɔnni kɔnɔ bon baara fɛn nin an y'o fana de créer ka don an ka baara kɔnɔ mɔgɔw jigi tuguli la n'Ala sɔnna ma mun b'a to ka se ka wasa sɔrɔ Lamini-Dawu ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i y'a faamu o gogoro min bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min y'an wele a prix bɛ f'i ɲɛna i k'a kɛ i yɛrɛ magoɲɛ kama ka n'a kɛ ni dantɛmɛwale ye parce que ko o ko bɛ yen n'i b'a kɛ ni dantɛmɛwale ye bi kɔni a ka di la nka sini a bɛ goya i la gogoro de an filɛ k'o de bɔ k'o présenter mɔgɔw la n'Ala sɔnna ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan gogoro bɛ yɔrɔ bɛɛ la sisan o kɔfɛ toujours an bɔra ni sɛbɛnden dɔ ye sɛbɛnden min bɛ yen nɔ bi bi in na n'o bɛ mɔgɔ kisi bololafɛn tan ma parce que bi bi in na nafolo tala ka sɔrɔ n'a fɔra e ka i ka fɛn dɔ fara ɲɔgɔn kan ko dɔ ka t'e ɲɛ k'o la tile kelen wa a kuma ka gɛlɛn dɛ nin sɛbɛnden i b'i ka hami de fɔ a la k'a bili ka so kɔnɔ ni sonyɛli banni ye n'a ka di ye bitigi jɔ i b'a don ye n'a ka di i ka mobili kɔnɔna ye ja o so kɔnɔna ye ja o n'i kɔni y'a don yɔrɔ la n'i ka haminako ye Ala ni kira sɔnna a ma o ye sonyɛli kɔnfile mɛnɛ ka bɔ o ko kɔnɔna na parce que toujours an bɛ baara kɛ baara min bɛ yen nɔ ni an b'a kɛ ni mɔgɔ ɲɛ danaya kɔnɔna na fɛnden saba de bɛ yen an bɛna bɔ ka mun jira abonnés na o ka bonya n'o ka majigi kɔnɔ a ka jija ka video nin ta a ka abonné a ka partager mɔgɔ caman ka se ka nafa sɔrɔ a la bon toujours n bɛna segin ka kilisikan dɔ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ b'a ye n'i bɛ bɔ i jija i k'i bolo fila de jan Ala ye k'a fɔ to bisimilayi kɔrɔ masakɛ tilebin masakɛ baba masakɛ bani masakɛ ne yɛrɛ de o masakɛ duurunan ye ni maa min ko k'a bɛ ne ka masaya tiɲɛ ne ka ɲinifɛn na ka kɛ kusi ni dafara su ye i bɛ jija i bɛ nin fɔ siɲɛ 7 de k'a mun a ka ca Ala fɛ n'i ye nin k'i taabolo ye i mana don diɲɛ ko o ko la Ala bɛ barika ni musajabu d'i ma wa mɔgɔ k'a ɲɛ ti den kan Ala bɛ don d'a tigi kunna a bɛ se ka ɲinɛ kɔ o dakuruɲɛ damadamani de don ka di abonnés tulo kan salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu